kale ka daga kumune ngani iya mi fa yin de chlore yela ma o yedlo do yi na wa farafina david lo mi an be ba mi ke abela jele fana la ya farama ke sla me te jamana na be min te glomi an be do fana ala ya farama tago adovina fa wajiri kala ko an be ba mi an be lomi ke sabo kira ko kullu musikirin Cameroon kira ko fa mi mashu glodu o ma jina ba on veya ko no banana ko tita afraka sa farmazina abela jele mita 5 minutes be ini ya kunu sisan minute duru nena be ni ka be fa nga e wo shiji be ka jigi ke lodo odo ima do me ala yami on ve jamana ina ya bi na mbona na meta soro Musa ku nyame nywana ko wa saka bana temeteli yala soro mu do be na keri la sigile fi bi baroka iyara ma ke benye kumune de kele maka yala iyara ma lodo ala ambala sirila nazara ula katla ka foka onde ka dulome ka lodo tago wani ala ya fara odulomi modelu ma wa ala ka ya fa anga odulomi modelu ma ani ona fara dulo a modele ka chan dulo fura ka selama be dulo ashishima baby ashishima iba tire dora hadi kinga ti iburu dulo bazena okunga noko imakate maka tago kuma labango nyuma ala ka dama ani labango juma ala ka ngishama ani sallallahu alaihi muhammad wa salim nasal kibariya daga ka islamu bila saranai jamana labai na bi'an feya ma kama misali a musati sali ma kama misali a deun da sali ke afamu nawa afanyena adam mukaddima kono ada arsala kono ko mun ngwa islamu ye saya jora bala kaburu dani jora bala wa an yi umaru bi salati li sabai sinina tago ko ni de shi sara sanwulo bla ay de bla salila ni de shi sara santana kwati sali kwa ka de sha galakala ko e kafiri kurani na toy tago abelebele ba abe mukaddima kono abe arsala kono abe sheko kadilula macha mangalande nganye sidini ni mingala miseka fa gnye benyana miseka fa gnye benyana yanga karango kalalo abego wallahi an de ba mi ga jela mo melekele kurubu ena ni chatoyi me ala kadina basakele ci tiseka fa piente dangro ba de agodo ne wajiri ke mo ye faransi mata makiyai fa iri barela ka wajiri ke mo ye maka ka wajiri ke mo ye arafa ka wajiri ke mo ye mina kenaka arabu ble masaki sigile to abubara ble ka ko nye kalotige kuma be farafinde maya ke nye dozo flele ko kono abora donyoro ka neti bonga donda kono tago nyeke adama de ni mabu ka donda kono gie be masaka fote buina ke ko ka de unya mara ni sele ka bele de shi sanwolo bla o bana on veya on de shi sanwolo bla mu tega mena ka ta do gie denya kalala ko jardin d'enva metro fanati fo ejuru la classe kono to tata na ani recitation o ni minute gara do me ka ala soro kaburu kono o do e bina de ko to ti alaye sango tata ke kala la ko shi to de nge gie kala bengalo ze kirkiri fika ala ka dina kala don wono ni de sele kabla don na ka sele bada don ka tahiya don ka sele sura don o ko fa ni français kala ni kadaye akayela mapari dangro ba de agodo foi tola ke nga tange de ma o shishi don volo ya tege mena ka do nya kala ngo kala na ma ala ka dina don ni saya ya soro ka to o kusraka abel janame kono era mi ya bla ka be janame kono ke salama o sele ke ko nyuma ala ka dama ani labango nyuma ala ka dama ani labango jugo ala ka ngisham ani na zigira juma misiru kono ko ala ka dina deme ibi jama manga me ko amina na zigira sele ke na ko ala ka dina deme bi jama manga me amina dina be seka deme ka be de to nyen den yakalana tago ati sevio ha na ni ministre sara alemami de ba shu sele ni president sara karlanti fi ashu ko de alemami de ba sele ko kame dina deme dina be seka deme ka be de to nyen den yakalala ni do ma dina kalake tago ati sevio kabina ala yeda ende tura ye fama jumen ju sele ya amma ye ka fo ende tura kati assalamu alaikum ayama alimame jumende amma me almaji ama alama guna diara ani français la goshi to tede nga kala bengalo vin kirikiri fika ala kadina kala do
o kama an ko mɛ wajili kɛyɔrɔ conférence kɛyɔrɔ